Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ni y'an sigilen an ka émission na n'o ye couleur week-end ye bi an ka wele sera an ka dankɔrɔba dɔ ma n'o ye Ami Wasije wanda hoy an ka da yan ça va somɔgɔw bien i b'i ka foli kɛ Pinal TV lajɛbagaw ye. Merci beaucoup. Ajaranya. Awi wele blanye. Ajaranya. Nana ulame. Jaranya. Donc mbe jama befo. Mali kona. Ani mali poka. Mali ende bi yoro. Mumbe anga tele sanuba yifle. Pinal TV. Pinal TV. Mashallah. Oye foli lamne. Ami nana an wele nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye a bonyana ma an b'a fɛ halisa i k'i bisimila an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye ne ko jɔn yɛrɛ de ye Ami ye wa Ami bɛ bɔ min. Merci a diyara n ye kosɛbɛ. Merci. Ne ye Ami Wasije Tarawele ka bɔ Wasije Tarawele ka bɔ Yanala ka bɔ Amadou Cissé la ka bɔ Lo Hagacha la n fa o ka ca. Mashallah. Kabo yana la kabo talla la kabo mino la ne ba fana gacha Mashallah. donc mbora dire oui Tombouctou cercle do Niveau d'accord. OK o diyara n ye ne ko Ami Wasije munna e ye musique kanu de ka tila ka i ye musique choisi ka tila ka kanu mun de nana n'o ye. bon ni ala ye mɔgɔw jara min ye i bi taa o sira fɛ ala y'a kɛ n da ka ɲi sinon dɔnkilidala t'an ka so kɔnɔ maa si t'an ka du kɔnɔ min ye dɔnkilida n y'a kanu kabini fitinin ma n y'a kanu ka don a la ka semaine locale kɛ ka semaine régionale kɛ ka na biennale kɛ donc n y'a kanu. I y'a kanu donc dɔnkilidala t'aw fɛ mais Ami de kɛra dɔnkilidala ye. Mashallah o ɲana ne ko Ami yɛrɛ ye dɔnkili daminɛ san jumɛn. Bon n bɛ se k'a fɔ n ye dɔnkili daminɛ n ye dɔn de daminɛ fɔlɔ yanni n ka dɔnkili daminɛ. Dɔn n ye dɔn kɛ Binga de Dire Jaba régional Farafina Lolo Barkajan fɛ yen ka sɔrɔ ka na Ayira ninnu Abubakar Maju Seku Mayiga ka na Adama Yɔrɔba ne ye dɔn daminɛ mais ka micro yɛrɛ ta ka dɔn kɛ ka dɔnkili da ça c'est en 2004. En 2004. Mashallah. I kun ye dɔnkɛla de après i sɔrɔla ka dɔnkilida daminɛ est-ce que Ami Wasije ni Mali artiste dɔ delila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔnkilida sira fɛ. Ne ni artiste caman ye baara kɛ. Caman. Parce que ni artiste ye album bɔ studio kɔnɔ u b'an wele an bɛ taa kɛrɛfɛ ni baara dɔ ne ni Afel Boku ni kɛrɛfɛ Samba Touré caman. Mashallah. Sisan Ami e ka dɔnkili fɔlɔ dɔnkilila ka delila ka i ye dɔnkili fɔlɔ min da i bɛ se k'o d'an ye sisan Pinal TV lajɛbagaw mago b'o dɔnkilinin na. N ye dɔnkili fɔlɔ min da o ye Shatana Chateau. Nani ayaye araka adire obani ayaye araka adire imaihan adire alfaqitan adire imaihan adire alwalitan adire imaihan adire solonana adire ini ne ka dɔnkili fɔlɔ. Mashallah o de tɛ tamala ya o de titre fo denmisɛnnin b'a fɔ ko sunbalani b'a la. Awɔ. O kɛlen k'a modifier oui ko sunbalani b'a la. O kɔfɛ n ye tamala da. O de ye tamala. O kɔfɛ de tamala de ye filanan ye. D'accord. OK Ami tamala bɔra san jumɛn de. Tamala bɔra en 2008. 2008. D'accord. Tamala bɔra 2008. OK. Ne ko Ami sisan e yɛrɛ bɛ ka Mali musique e bɛ ka ye chaîne kan cogo di sisan e yɛrɛ bolo Mali musique bɛ cogo di. Tu sais que diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de gɛlɛyara a ka nɔgɔn cogo min na a ka gɛlɛn dɔw bolo ten
bara o bara ni bake ika ke kadang fara caman do ani to ni yonji so ke dan fara ka do ani music to mais c'est ça musique yere de ka sumalendo musique anga musique ko kasuma parce que min bake follow menanger ko producteur ko stisa ni artiste kebe go bita so sabade bi ni bayre ni mena producteur bi mais bi artiste caman bi au lieu de vous les produits donc il manque de moyens pour les bateaux mo caman ka fenti ni ko sa baisser le réseau donc manager ko de bake mena parce que aka sur producteur bi woli producteur bi burale de bi ka fende ale de bi ka fende ale de bi album financier abata sorala ibita sorala chabi onoti fakafoko ede artiste imana fen soro video play studio la DVD mission amana quoi voilà manon ka artiste yera ka yera produit c'est pas facile. D'accord. Donc avec comme si ça gelea yere production yere ni producteur tibolo avec comme ika ko be aka gelen doni quoi. D'accord. Ni producteur tibolo manager tibolo artiste c'est ka ke sans manager sans producteur. Si ça danaya mo ka do laidu mo macha kuma kela ude ka cha danaya mo ka do mo bi wele saka foko mba fe ka ni financer ibita sura ya fa dala ka ba financer me attaque oui laidu ta uta dafa d'accord umay d'accord ori kacha ok et ami ere ka carrière d'amne sanche e gelya jumende zorala gelya tisege jena ba halni bitama dan sana ni taluna abe digi ni tama na dron ka talo fendo la kaba ku talo ye fendo tanki abita africain ouais donc faut ite nyela tige la gelya ni ma gelya permis soro bara la dro itanye so fika sege ni ma sege te hera so d'accord. Ok. Ami, nous album jo. Album Flana Gnabo 2021. Inch'Allah, Rabbi. D'accord. Alors, koirana. Et du coup, on y va là 600 en doronu na kromso do ye musique damne ni ko ladil kan jumene bi bolo ka fuye musique yere konnala parce que manaka choko aga koronu le musique konnala e be se ka munde fuye musique ko lari c'est que musique adu boka kala sodu parce que il message ni passé mo go de lami abido éduquer donc wuli do be ni message jengene ni dra avec dem sunu jeng parce que ambe rythme am besoin de ka dem sunu soutenir ka idée ni man ko vraiment ali kan man du ma ko ke o ka do jeng la tigé o chaman temen ko fala minali donc anga éducation di dem senu ma min bato vraiment ni bika femme fo tiñe de do anga siga nanye dongil da min be mo bla nyona ama on n'a pas donné des exemple ama exemple ni man faut que anga dongil ni man de min be exemple di dem senu vraiment ikani conseil a jarani turu maintenant ne fe ikani yoroni fo koroboro franka don sorala don kano buna no doni kano ijemede selaka kano gi fami kadam di fondo bole be den ko doni kadam ijemede fondo futu di kade ni mom gani ko yamba yekate yer wana lada di ben nder wana lada goydiega nder wana lada hide kurben
yamije ka tar wani hay jini be odi ya bisa ka basi mashallah korobora ya me désolé ente korobora ga me shino nyira ko mbini yero ni fo korobora kana ami ni ga duli chama milame korobora kana no ebe duli da kan wala min ke korobora kan ya ni la mo so to tan shakka ni ndasi tan shakka tamashaka d'accord bon ne ka deuxième album na ni ga mimbar adi kasbike le 12 février ala jena inshallah c'est inshallah mais ala jena donc ni fla kambola o jadi sai am saka don mola lande te dini pamisi se solillahi bawdu jingeni on muyu be balke sarabe didon solillahi bawdo jingeni on arbarka jille e adi lillahi bawdo jingeni on albarka te dengale faida lillahi bawdo jingeni on famisi senondo albarka jilli burde jodi albarka jilli burde jodi mashallah jaratela ni flakai awo aklene no ni ngoni no ko foitala mene fana bina ibe ndegi korobora kana nala sona d'accord ami amina ika clipu do laje no ye shiai Obarikande jama wele obarikisa obarikande jama kalifa obarikisa obarikande jama wele obarikisa obarikande jama kalifa obarikisa mamu fo ambede kilenye neyese mamu fo ambede kilenye yama wirga yer koy bene amano yer iselenda la fiegando obarikande jama wele obarikisa obarikande jama kalifa obarikisa
Ok, an seginna ka na an ka plateau kan an bɔra ka clip min lajɛ sisan n'o ye siya ye ne ko Ami ladilikan jumɛn de bɛ siya kɔnɔna la de siya kɔnɔ sabila na siya wɔlɔ an bɛ de kɛnɛ i kɛra siya fɛn fɛn an bɛ de kɛnɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka don da ok sisan an bɛna amina Saratu bisimila kɛnɛ kan n'o y'an ka rubrique Empecé dans notre coucou, couleur quelle fleur na kanumero obonula. Ami, Amiya, ça va? Que va chitira? Ega kene? Alhamdulillah. Jina baba? Ça va? Ça va bien? OK. J'ai parlé dans le jeu là. Ça. Oh, ya bien là. Ah, faut qu'on parle. OK. OK, Saratu. I bismillah. Mimi bolo ka fin. I ka reportage ani mimi bolo ka fo an invité. D'accord. Ami, question de madame de boulot. Qui m'élinga? Mama qui m'a bâché. D'accord. Ami, fait là Ami, est-ce que est kalanjan ke? Kala. Kala. D'accord. Ok, il a vie artistique qu'on a là, Ami, il a famille qu'on a. Ami, il y a des cas à gérer tout dit. Non, on va gérer tout. Ah, mais tu veux dire ça va donner une famille là. On va gérer comme à ma manière, famille de l'éducation, mais l'éducation de la démission. Je vis avec ma sœur. D'accord. On comme ça deux. On est ici, on est dominicain, on est accueilli du monde, on communique dans la famille. On est accueilli chaman di ñoma bon andi sigi ka dormi ko chaman anda ke dormi donc je suis fière de ma famille yo kay ko zawe ala ka kenya taray donc Ami ala fera don fin du maire de kadiye moya kadiye ko haramadia ko ndi moya ça veut dire man wodi so dans la famille beka kikilini hakina takili miliki au communiquer des faits de kadiye ko sabe d'accord ok non ko sabe sisan Ami Ami fera don musique qu'on fait est-ce que barawere de Ami bolo bon musique qu'on fait comme so bi Fatiwa Sidi ale ni galadu la deme avec des galadon ok donc il a fini là avec la mana ko sabe Ami ndembe bi ara na takana tay problème dala kananga invité segen sa he kananga invité segen yamya ibaro koroboron flew te fin ba kun ko sabe asala ko ay dem senu ne sa aw kan la egonde ti ma wala wangu ekolde no me fere mo mata no di ko ekolde Amara Blagirana. Ok, Ami Adjaraye Kosovo. La question tu es lignée. Merci beaucoup. Il a la plateau à Adjaraye. merci beaucoup Saratu abichokodi ça va n'est-ce pas i nga invité segene ante kuma chama fe he i ga reportage mi ayira mogola i ga yambla Ok, couleur weekend flewagala kanubagaw ne tara reportage ke Ami feno am bega jeku la je ñogon fe oh merci assalamu alaikum on soma ana la bi Ami wasi feno kana ñinga ak activité la Ami an soma Sani sogoma sumbo bash fite alhamdulillah c'est anna ni fe sogode na jariye a jaranye ko jugo a jaranye onyana c'est Ami am fera don ni wula sogoma Ami yere be munike bi ala tanu ka ala dili anga jamanana la ka basiki no bore be wili mina ne nga dem senu ambe sigi amba daraka dum ñogon ni daraka dum ka ba beta nga sokono nga exercice ke pour que ka nga voit travail c'est ka filane dono assalamu alaikum almisil mi tere war koro mamam
yero sallan warga kadu kata siwar kurgagara bismillahi wange arrambaningo simbaye bismillah mali mali bori yeri ko ibara wala ilallah yer koy yero wiriganiga yer koy mabendi yerga hayo kaka yerga mali sibaye sibai bara yau jumni mali. Ok, ama fa amina ulage alna ta korono. Ok, voix kadi alsa. Ami yere be munike iba ke togoji. Bon, do be ga fara voix jaka kuma be. Ni ala ye fe min dima. It seki ba ala. Donc di ala tanola. Amina ya rabbi. Sisan ami journée kono sisan ni dongile dairete ani ga pas de danse et c'est activité wera bi bolo. Bon activité munum boy mbolo. Tuma dolo kelen bi sigi kanga répétition ke kanga recherche ou ke kanga dongile fara nyawanka pour que ka ke dongile. Ami fole juma mi bolo gala c'est Pinal TV kanu magaw ma ani yere kanu magaw. Merci a jaranye mba fo mo nyana. Anga courage do nyokona anga nyokon deme anga teleso barido beba fle vraiment a jaranye abonyanama bare adamadi ikaseka mugo kanu ka déplacer kana tikinyini oye fembaye anga teleso mugo amba fo aw ka bara nyumanna ay rabi fo merci beaucoup TV boro yo wokini hanga damen dada kam godam di Pina TV yero mala bar boiro yo wamma di Pinal TV se hanga Pinal TV gadam waju yo womam agadam chini boire yo womam agadam dame boiro har warbino yo makan Pinal TV wobi yer kuinga jerwa Pinal TV yer kui masambuwa alabara no boiro kalamato Pinal TV gwei boiro koidio kalamato Pinal TV yer koi mayerwa. Merci o jarane ko jugo. Merci beaucoup ami. Nintuaye ami wasiji feno. Merci. Bye bye. J'espère amboranga et jardin rubrique konnala. J'espère chama e famille soro ami wasiji ka reportage konnala ani saloti question mi posa kum. Donc anga foli ba ubela jele. Maintenant ami anga émission menacé à kunchero la. Et question là-bas mi bene bolo. Sisan ami message jumɛn bɛ e bolo k'a fɔ maliyɛnw ye ani duwawu jumɛn de bɛ ami yɛrɛ bolo k'a ɲɛsin Mali ma surtout an minnu bɛ ni wagati in na gɛlɛya min b'an kan duwawu jumɛn de bɛ ami bolo k'a ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma. Merci Binabouba. Merci. I Traoré. Min fɔ maliyɛnw ɲɛna diɲɛlatigɛ ye sababu ɲuman caman de b'a la an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. An ka dɔn kan anw maliyɛnw anw de fa kelen ba kelen n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ hali n'an kɛra miliyadatigi ye an laban ye an ka Mali ye an tɛ foyi sɔrɔ min b'an ka Mali bɔ an ye n bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen diɲɛlatigɛ in sɔgɔmada caman de don bi ka di e la sini man di i la sini man di la bibi jayi la an k'a lajɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka na an ka Mali dilan ɲɛ ni anw dama tɛ anw maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɔgɔya dabila n'i ye dɔ dɔgɔya dɔ fana b'i dɔgɔya diɲɛ in bi ten de an ka maakɔrɔbaw y'a fɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ waliden ye a bɛ sara i kan
Magni fa umbau nkoro ndo anga nyumanke sala ambeta jumanso anyesina mashallah jinyala tigani apito tabulo kelika anga yuli anga communiquer ka hakili nyumandi nyoma ko nyon lati folo moya ani bi mola dan fara bani bu nyonti isigi nyon awde daga kelen tobi kasigi nyon te ka du dembi tiene ke ibabu foi de bola mais bi I mana maga mo ka den nabi ika se fla peut-être on a tani comme ala tan bisika okon ya rabbi amin rabbi bi do mi ke amani ala fe seti masa ala de bisi ala kelempe o de bisi amen nyeshama ka anga ko wirara mali ko yira alala ala ka ben sabati malila amin ala ka malien dew ala ka malien dew femfe jamana be bi yoro ala ka ala kanu do biskuna fo ala aka ale kanu do malien biskuna ni o kera malien hakili bisigi o bisigi no mais imana ke chogo ibi ala de dele ala ka akanu do ni dusko ala ikan kanu do idusukuna ni ala kanu do ni idusukuna fe chama be ani yemo juwe like mo mo wichi anga mbolo di nyoma iye fla ye iye dogona ye iye bella ye iye arabu ye ambele bora awani adama bi anga laje orgey min banna anga bla ko nama orgey bla anga jamane nyati tade abitadro abichu min bisaka barala ala kama ayuta ayada barani amana ko hali du che munu furle ko ka du ko la yanu ka du tla amana ko jongo jamana donc be min fo malion nyena munu tulu benna ubi yoro nte se kuma na nga dogo ni dem se mi nga hakina kungulu la dili kanka fo malion nambi se anga kenyo ko nanti se anga ni ala fe ala ka do biskuna anga kenyo jamana kita ni communication mais mi joro benna ni ka femi film mu yela ni poli ye malila antodo duna bibo yoro avec bismillah ni ke modo ibi tay ibi dumi ke ibi fembe ke malikon du folo mi yake o yimali abi duna mina comme aller o dugu de flene ka firi jugu namma hakili ke kilini anga mo anga hakili di nyoma anga sigi encore amana ko ala so hakili ni mana amin ya rabbi amin ya rabbi mais ame ese kan yoro ni fo korobora kana doni parce que korobora kana kadne turu merci anga yanga chinya fo ni bibi ni kore ni ka fulan ni ka belle ni ka laraw ni ka shirfi hay kun kani ka kunta yanga chinya fo yanga hun ha wanda dan sadi yamma yeyar godi se banda baranci haydi kanero har yar medira woni ga goyer binediya yiro binega koy bettiga daga ci hinay koy ngango yin yar ko kata lafiya ganda madan wafa koy ganda yiden da ciragal haye me hano a bori niga subani sibai kano kade sadi yamma ye yar ce banda yamma ye yar wana alada diye bene nder ye yar wana alada diye bene haydi ker gar wuriyo talime de ci rufo ni baba cere ci ni baba
ni bere cere chinichi ni bere donc vudio ku chafu yamma gabandi yamma guna yamma yeyer wona ala da jene de parce que andunya wo askindi kamba fobe yamma guna wala roti kaka aniya fo lakal fo ka wadu cere kadam cere fondo wodi ngal bisa ka bayis yenge wo yan nagar yargar yanda cere yoro bismillah cere yoro ngandi cere yoro nyindi cere yoro huruna hume fo yoro fatanda fo wona yoro bay me hano mali kayar ga haykes bay haydi kayro guna film diara nganga goyer do ne ho malira yer koy ninga ci ni ko yoro bindi gali ga yer koy madam ni wona badiyar bina diara non ko kan misin fogo magara yer ko me yer ganna de am kata ga ala mashallah jara okay amrido okay ye kuma mfo ye tande fo vraiment malion anga nyon kan anga bege kumay anga nyon deme fana anga nyon simple ha nyon tegamne wa fo jogomna donc ambi do wulike kalfaleme mo munna ala ka tafanga duma ya rabbi yama okay mbalmam ni anga couleur weekend yi ambi folika amba bela jelim fu fawsi yorala donc ambi do ke ala ka wakati were irana inshallah rabbi aw bye bye